Seliba kɔni ye nisɔndiya waati ye, wa bɛɛ lajɛlen kɔni b'i labɛn ka bɛn ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen nin ye. Mali camancɛ yanfan na, lakanabaliya kɛra sababu ye ka musolaka caman bɔ u ka yɔrɔ la ka n'u sigi dugubaw kɔnɔna na. An wulila ka se u ma, u b'u k'u ka labɛnw kɛ cogo min na, u b'o ɲɛfɔ an ye. Mariam Gindo, ale kɔni bɔra Jungani mara la ka n'i sigi Koro lakanabaliya kama. Ɲinan seli la, an ma dɛmɛ bɛrɛ sɔrɔ. An ye dɛmɛ min sɔrɔ, an y'o don seli musakaw la. Denmuso fila de bɛ ne bolo. N bɛ ka fini ko ka sara kɛ ka u ka finiw san, walasa ne kɔni ka sira tɛ seli la. N b'u ka fini sɔngɔ de ɲini. Ne cɛ sara kɛlɛ in na. Ne sigilen bɛ Koro, a bɛ san 2 bɔ. Se foyi tɛ ne ye. I n'a fɔ Mariam, Jɛnɛba Jiru kɔni bɔra Banani Bajangara mara la, a bɛ san 2 bɔ ɲɔgɔn ko a sigilen bɛ Koro yan nɔ bi. An bɛ k'a labɛn, nka an b'a labɛn dɔɔni dɔɔni. Fɛn kɔni tɛ yen. N bɛna n kunkolo digi, n bɛna fini kala k'a don. An ye fini di tayɛrikɛ ma, an ma wari sɔrɔ ka taa minɛ tayɛrikɛ bolo. An kɔni ma projet min y'an dɛmɛ fɔlɔ, an m'a ye fɔlɔ. Hawa Kendo, ale kɔni ye kunkolo dilanna ye, nka a b'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin minnu bɔr'u ka yɔrɔ la ka na sigi lakanabaliya kama dugubaw kɔnɔna na, ale b'u ta dilan fu. Ne tɔgɔ ye Hawa Kendo ye. Ne bɛ kunkolo jigi. Tuma dɔ, n b'a jigi 300, 400, nka ninnu somɔgɔw y'u déplacer ka na, se t'u ye, ne b'a d'u ma, n b'a jigi u kun na gansan. U ka ca dɔɔnin dɛ. Tuma dɔw, u bɛ taa 6 la, u bɛ taa 8 na. Musolaka minnu y'u ka sigiyɔrɔ bila lakanabaliya kama, olu kɔni tɔn b'u bolo. Kaja Goro, ale y'u ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye. An ye malo bɔrɔ kelen ni tulu ni o y'a di dɛbɛ ko an ka sigi o yɔrɔ la. A o furuso ni u taara. San tɛmɛnenw na, baɲumankɛtɔnw kɔni tun bɛ musolaka ninnu dɛmɛ kosɛbɛ, nka u caman sen sumalen don an bɛ don min na i n'a fɔ sisan. Tijani Wedarawogo, VOA Banbara, Koro.